Otep abela jere fulelo ngoni ngolo fina la fusakulu nga fole boy aywa o Amadou Kolabani Amadou Kulubali nga fole bi tunna e mi fasa jale do go silama ya mande namuye o ni silama ya kara mande namuye o ja mande namu shikile kuno nyogo fanan ni nyogo banen de kaya o angon nga gulo fina namute silama ya te gulo fina namuye o ni mande ko e mande shi ga silama ya ke mande namuye chere la akara ni misai angon bidon bulo ya o mande ko masaka hakili soro ka miri ka do ka fo ko silama ya o ko fani baneni ni nyogon buru jafen do olu masako o soro o hakili soro o fo olu bana u bemba gulofun ga ta siraw la kada silamaya ta kana arabu silamaya ta kana nyogon fo ni nyogon baw neni o ko mi tɔgɔ fɔ kabako dinɛ Amadu Kulubali a filɛ nin ye wabiyaw man ka filɛ nin ye wa a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ han wala a ye ba taramɔgɔw fɔ ka fɛn bɛɛ kɔni fɔ sa mɛ a kɔni ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ wa a kɛn tɛ maa ma fana silamaya ko ninnu tɛ se ka nɔ minɛ tribunal la tanganani y'a fana fɔ tanganani ye nin kelen fɔ ko parce que ko n'i ye nɔ minɛ dɔ tribunal la n'i ye mɔgɔ ta tɔgɔ ma ko mɛ ko tribunal la k'u ko ale ma ko a kana mɔgɔ si ta tɔgɔ ma fɛn o fɛn ka d'a ɲɛ a bɛ se k'o fɔ nka a kana maa si ta tɔgɔ ma k'o de fɔra ale ɲɛ donc ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'ale ta tɔgɔ ma k'a bɛ taa tasuma don la tribunal la tanganani y'o fɔ nin fana filɛ ka segin a kuma kelen kan ɲɛ wa jɔn de y'a fɔ Ture de y'a kuma ninnu fɔ wala Progrès Ture n'i y'u wele sanga ni waati ale de bɛ t'u orienté k'u kalan o kan ka mɔgɔw bilen cogo min na k'a sɔrɔ u tɛ se ka nɔ minɛ justice la ale de y'a f'u ye tanganani de y'a fɔ a b'a ka video dɔ la ka d'a kan tanganani kun welela Ture fɛ yen de a welelen Ture fɛ yen jaji siko kuma in na Malika y'a gosili min kɛ n'a welela jaji siko kuma in na a taara yen min kɛ a y'i cɛ o kuma la o kafiyasi ninnu kɔnɔ yen weleli dɔ senfɛ a y'a kuma fɔ ko min fɔra ale ɲɛ ladilikan min yira ale ma k'o ye a kana mɔgɔ t'a tɔgɔ ma ye nin cɛnin fana filɛ ka sago kelen kan wala donc silamɛya de bɛ tan wa n'i ye kuranɛ kɔnɔna lajɛ kuranɛ ju turu bɛ nin n'a ɲɔgɔnna de kan mɔgɔ neni mɛ k'u ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ u b'i ta i ka sigida la ka ti e bɛ ka baara minnu kɛ dɛ e ka diɲɛlatigɛ sigi mɛ ko minnu kɛli kan u bɛna neni o kɛbagaw neni mɛ ko u mɛ e tɔgɔ fɔ u bɛna somaw neni k'u mɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka donsow neni k'u mɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka sɔnnikɛlaw neni k'u mɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ i m'a ye wa ko olu ma se mɔgɔ ma silamɛya de bɛ tan wa bugabiya denmisɛnninw filɛ ka stratégie de kɛ nin ye o bi karamɔgɔ bɛɛ bilen i tɛ se k'u t'u nɔ minɛ fanga na parce que n'i taara fanga na ka t'u nɔ minɛ dɔrɔn fanga b'a fɔ ko preuve ye jumɛn ye ko yala i tɔgɔ fɔra a fɛ wa n'i tɔgɔ ma fɔ dɔrɔn o ye binnen fanga ɲɛkɔrɔ fanga b'a ko wa k'e ko tɛ k'a y'a ka kuma de fɔ n'a y'a ka kuma fɔ ne y'a ta k'a nɔrɔ i la o ye kungo de ye a kan d'i ma parce que a b'i tɔgɔ fɔ i m'a ye kuranɛ de kɔnɔna fan bɛ nin ko ninnu de la tan u b'a stratégie ninnu de bɔ yen quoi i m'a ye wa u bɛ nin bɛɛ kɛ ka mɔgɔw dɔgɔya i tɛ se ka fɛn n'i ye silamɛya tɔgɔ fɔ dɔrɔn ka dɔgɔyalima kɛ o bɛ taa plainte déposer kama donc faama yɛrɛ kalama bali minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ maaya yɛrɛ kalama olu bɛ tila ka t'i nɔ minɛ k'a fɔ k'i ye diinɛ de tɔgɔ fɔ k'i ye blasphème kɛ nka olu bɛ ta de lagosi k'e ka taasira lagosi ka sɔlɔmidoya lagosi ka sumaya lagosi ka sɔnni lagosi ka donsoya lagosi mɛ n'i taara u convoqué fanga b'i sen da kan i n'a fɔ Ture n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ t'u sen da plainte kɛ k'a fɔ non ko a m'e tɔgɔ fɔ k'a ye walejugu dɔ de tɔgɔ fɔ mɛ olu t'a dɔn k'a fɔ silamɛya de y'o ka walejugu ye mɔgɔ minnu bɛ o sɔlɔmidoya n'o fɛn ninnu kan olu yɛrɛ m'a ka walejugu ye o parce que olu b'a kun dɔn olu b'a dɔn u bɛ ka kɛ fɛn min na u b'o dɔn olu b'a dɔn nafa min b'a la u yɛrɛ de b'o dɔn mɛ e tɛ fɛn dɔn i t'a nafa dɔn i t'a kun dɔn e bɛna a tigi neni sisan n'a tigi taara e wele sisan e b'a fɔ ayi ko e ka ala de y'a kɛbaaw dɔgɔya ko donc ko o droit bɛ e yɛrɛ bolo e k'a dɔgɔya mɛ e ka ala fana a ɲɔgɔn kunfinya kuma baden b'u ka kafa kɔnɔ n'i y'o kuma fɔ dɔrɔn u bɛ n'e nɔ minɛ ko parce que e ye dɔ fɔ silamɛya ma i m'a ye donc silamɛya bɛ bi mɔgɔ kan tan de silamɛw bɛ bi mɔgɔ kan tan de c'est à dire ni hakili man jan
ebi jodro ko ayi arabu ko ala ko de kan ni fembe fu ko be autorité de donye ni minga don bo ko mo wala no mi fo o de kan ka mo wala o de kan fo mo ma parce que o tale mo ka haram ya arabu ala intem a mashi atate mashi ama mashi da ale tu o tu fo ni bol de te parce que a ɲɛfɔ cogo bɛɛ bi bɛɛ bɔli ko de ma anw fɛ yan golofina ya danbaga kɔni tɛ fɛn min ye mɔgɔw da o tɛ fiyewu i m'a ye nka mɔgɔw de bɛ ka ɲinɛ o nɔfɛ mɔgɔw de bɛ ka dɔgɔya o nɔfɛ k'o tigi k'a sɔrɔ putere piya boli de don arabu mamadu fakɔrɔ ka boliw de tɔgɔ kun ye ko ala olu nana ko cɛ k'o kɛ k'o danbaga ye k'a sɔrɔ a ka haramuya tiɲɛ tɛ tiɲɛ foyi t'a rɔ wa o diinɛ sugu de labɛnna sisan ka n'o di golofindenw ma yan a bɛ ɲɔgɔn fa neni ka ɲɔgɔn ba neni ka balaw don a ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn lankuya don a ni ɲɔgɔn cɛ fo ka ansaruw sa olu tɛ se ka kɛ ncɛnnin fɛ wa fo ka nin sisan tɛ se ka kɛ ansaruw fɛ a tɛ se ka kɛ silamɛya taabolo tɔw fɛ parce que k'olu ye olu faw neni fabagaden bɛ ɲinɛ wa donc ninnu bɛ min kɛra u fa kɔrɔ la olu bɛ k'o juru de sara aw b'a ɲini sisan ko k'an ka bɛɛ kɛ ko diinɛ na mɔgɔ min bɛ k'a fa ta juru sara fabagaden de bɛ ɲinɛ anw fana wulilen an ko an b'an benbaw ta juru sara parce que diinɛ nana an ka maaya de tiɲɛ fafagaden bɛ ɲinɛ a tɛ ɲinɛ o voilà donc diinɛ kɔlɔlɔ de filɛ nin ye tan bon nin ye diinɛ de ye silamɛya de bɛ tan silamɛya sigilen bɛ nin de kan voilà parce que mɔgɔ si diinɛ in kɔnɔ e tɛna mɔgɔ si bɔ a place la k'i bi i sigi n'e ma burujali ni dɔgɔyalima kɛ wagabiyaw bɛ tile k'o fɔ ko mamadu nana a faw de sɔrɔ sɔnni na ko ni bɛɛ k'i ta kɛ kun don ko mamadu kun tɛ fɛn f'a faw ma mais a nana faw ninnu de ka boliw dɔgɔya k'u ka taabolow jasi k'u dɔgɔya kosɛbɛ k'u ni baganw ni fɛn bɛɛ dama kɛɲɛ hali ka fu fisaya n'a fakɔrɔw ye walasa a ka taabolo ka se ka san sɔrɔ ale de y'a ka taabolo créer jagoya a faw cɛ la a faw ka taabolo cɛ la minnu ma sɔn a ye bamuru bɔ k'a jira o la minnu sɔnna olu farala kan minnu ma sɔn a y'u kunkolo cɛrɔ ka b'u kan na ka sɔrɔ k'a yɛrɛ installer a n'a jɛɲɔgɔn diinɛ de bɛ ten nin kamalennin filɛ ka min fɔ nin ye siga foyi t'a la a bɛ ka min fɔ anniversaire ma tiɲɛ de don kununko olu ye mɔgɔw wabiyaw faw bɔ dala yan a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a kasɛtiw bɛ yen wala kasɛtiw bɛ yen nka ale maa ye o don ko kojugu kun don k'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka segin ale yɛrɛ ma i y'a ye a kuma de bɛ ten a ma se k'o ye nka ale ye minnu faw poussé ka bɔ yen k'a sigi olu denw de nana filɛ nin ye olu bɛ fɛ k'ale n'a ka jama poussé ka bɔ yen k'u sigi wa silamɛya yɛrɛ de bɛ tan e bɛ dɔ poussé ka bɔ yen dɔ bɛ n'e poussé ka bɔ yen wa a si tɛ kɛ ni balaw tɛ voilà parce que silamɛya ju turula balaw de kan makan ye ka na o balaw kun woyo dɛ ka n'a yɛrɛ sɔrɔ anw fɛ yan wa filɛ o balaw kelen filɛ nin ye labɛn cogo foyi t'a la an ka bɛn cogo foyi t'a la kuranɛ yɛrɛ tɛ se k'u labɛn janko u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ se diinɛ yɛrɛ de bɛ ta wa diinɛ turu mɛn de kan bɛnbaliya ɲɔgɔn neni ɲɔgɔn dɔgɔya o de kosɔn sabaw ye ɲɔgɔn faga muawiya ni ali ninnu ni fɛngɛ ninnu olu ye ɲɔgɔn faga de parce que diinɛ fɛn min don a sigilen don ɲɔgɔn koniya ni bɛnbaliya de kan ala yɛrɛ de ko k'ale de y'a kɛ ten ko walasa k'ale yɛrɛ de mɔgɔw da k'u kɛ ten walasa ale ka to ka kow ɲɛnabɔ i m'a ye a diinɛ min nana ka na ni hakilila jugu sugu ka don mɔgɔw kɔrɔ ko a ka ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya ta ko n'o kɛra k'ale bɛ sɔrɔ ka taa kiiri tigɛ fɛ i m'a ye wa donc silamɛya ju turu m'o de kan mais maaya tɛ maaya tɛ kɛ tan fiyewu voilà a bɛ fɔ fɛn ma ko maaya o tɛ tan fiye fiyewu ninnu filɛ ka kuma minnu fɔ nin ye u k'olu faw nɛni na donc olu faw nɛni na mɔgɔ min y'olu faw nɛni o tɛna se olu yɛrɛ kɛra kamankɔrɔ ye bi donc olu b'u faw ta juru sara bɔn sisan mun de tora min ye olu faw nɛni o denw ɲɛ sisan f'olu yɛrɛ ka wuli sisan ko ka ninnu da de ninnu dadeli sisan ɲɔgɔn fanɛni tɛna ni ɲɔgɔn fanɛni na sisan donc kɛlɛ de bɛ na i m'a ye wa kɛlɛ bɛ na sisan ni kɛlɛ nana a bɛ bamuru de ta a bɛ bomu de don ɲɔgɔn na sa i m'a ye a bɛ taa ɲɔgɔn misiriw de ci sa silamɛya de bɛ tan o de kosɔn kuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ ye ko aw silamɛ yɛrɛ dama ko n'aw kɛlɛla ko a ye cɛfɔkɛ bɛɛ k'a ni ɲɔgɔn cɛ walima a bɛ yɔrɔ dɔ la fɔlɔ a b'a ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko dɔw la k'a ka segin n'a ye ala n'a ka kira ma o yɔrɔ wɛrɛ a bɛ tila ka taa fɔ ko n'aw kɛlɛla k'a ye cɛfɔkɛ bɛɛ k'a ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko ni mɔgɔ min ye dansago k'a ka o dansagola kɛlɛ ko f'a ka segin a kɔ bɔn sisan ninnu fila la sisan jɔn de ye dansagola ye an ka jamana kɔnɔ k'o de ka kan ka kɛlɛ ko walasa u ka segin a kɔ wabiya ko bɛnkara olu kan ansari ko bɛnkara olu kan donc ninnu fila jɔn de kan ka kɛ kɛlɛ faso fɛ ko walasa dansagola ka segin walima silamɛw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jumɛn de kɛlɛ sisan silamɛya dun ko kuranɛ dun ko ni kɛlɛ kɛra ko dansagola ko silamɛ tɔw k'o kɛlɛ ko f'a ka segin a kɔ ko n'a seginna a kɔ k'u ka yafa a ma donc sisan
ni metro di sa jonde dans la nu sala sa antar ni wabia jonde dans la o na fara ko kele sisan yala o kele bi se ka chodi ni bamuru mata ɲɔgɔn fɛ donc i b'a ye silamɛya ɲɛnabɔlen tɛ silamɛya tɛ foyi kɛ ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na tɛ a bɛ n'aw dɔgɔya ka aw kunkari k'aw kun don bɔ cɛcile la ka tila k'aw kunkari ɲɔgɔn na ko o ɲɛnabɔ cogo de ye balaw de ye a ɲɔgɔn cɛ fana voilà k'a kɛ dansɔgɔla de kɛlɛ ko f'a ka segin a kɔ kuranahaya de don donc sisan wagabiya ni ansari jɔn de bɛ kɛlɛ sisan ko f'o ka segin a kɔ faso in kɔnɔ wagabiyaw ka mɔgɔw bɛɛ sigilen bɛ bureau kɔnɔ ani tribunaliw la ani procureur la ani présidentw la ani ministrew la mais ansariw sigilen bɛ ko non k'olu de ye tiɲɛtigiw ye ko mɔgɔ si k'olu ma se mɔgɔ si ma ko wa k'olu mago tɛ fanga yɛrɛ la a dun fɔra ko ka dansɔgɔla kɛlɛ dansɔgɔla bɛ kɛlɛ ni jɔn ye sisan mali fanga de kan ka dansɔgɔla kɛlɛ walima silamɛw kan k'u fanga di ɲɔgɔn ma ka fara mali fanga parce que mali fanga fana ye silamɛ de donc a bɛɛ silamɛ mali fanga kɔnɔ k'a daminɛ président na fo duguma a bɛɛ silamɛ ye u tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka don a la taabolo wɛrɛ mɔgɔ ka don a la min tɛ silamɛ ye n'i donna na u bɛ tɔnɔ dɔrɔn ka t'i bila f'a yɔrɔ nafantanyɔrɔ la donc sa olu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jɔn de kɛlɛ ninnu fila u bɛ ansari de kɛlɛ wa ou bien u bɛ wagabiya kɛlɛ de silamɛw donc nin yɔrɔ ninnu na i b'a ye o yɔrɔ de la ko silamɛya ye faso cila de ye baso cila de don bɛn diinɛ tɛ kelenya diinɛ tɛ wa an bɛ se k'a fɔ hɔrɔnya diinɛ yɛrɛ de tɛ danbe diinɛ tɛ voilà kɛnɛjɛla ka kɔni min tɛ se ka sɔsɔ fiyewu ka d'a kan ko sirimɛ cogo min kan ko sirimɛ cogo min kan an ɲɛ b'o la a kɛbagaw bɛ ka kɛ cogo min na olu yɛrɛ bɛ cogo min na an ɲɛ fana b'o la ni hɔrɔnya don ni danbe don ni laadiriya diinɛ don an ɲɛ kɔni b'a la an filɛ bɛɛ ɲɛ hɔrɔn ye i m'a ye donc k'an to nin na ɲɛta de tɛ yen anw de b'o fɔ su ani tile n ko an ka kɔrɔ to kun wali ko de don a kɛra wali bɛrɛbɛrɛli ye a kɛra wali diinɛ kerecɛn ni silamɛ ninnu de bɛ mɔgɔ yɛrɛ ye hakili de ye ni hakili fɛn o fɛn bɛna da i hakili ɲɛ ma i ka to n kɔ sababu de bɛ k'o ye ni fɛn o fɛn dara e hakili ɲɛ ma k'a kɛ e tɛ se ka lamaga foyi kɛ n'ale mana jɔ e ka to n kɔ dɛ ani ka ɲɛta a bɛɛ bɛ dépend ale de la i m'a ye wa diinɛ de y'an to kɔfɛ ka d'a kan jamanaden 95% dalen bɛ mɔgɔ minnu na olu ye diinɛmɔgɔ ye wa olu fana bɛ ka mɔgɔw wele ka taa fɛn ma o ye arabu alaɲini ye san 1000 ni kɔ an bɛ arabu alaɲini na diɲɛ bɛɛ taara k'an don a da la an ye den minnu kalan san 1000 ni kɔ in na a fɔra ko minnu yɛrɛ kɛra professeur baw ye dɛ olu jɔyɔrɔ de filɛ nin ye sisan ɲɔgɔn fane ni ɲɔgɔn baneni wa diinɛ tɔnɔ de filɛ nin ye arabu alaɲini tɔnɔ de filɛ nin ye ɲɛnamaya kan ɲɔgɔn faneni ni ɲɔgɔn baneni ni ɲɔgɔn faduci ni ɲɔgɔn baduci k'an ka jamana bɛɛ ci k'an ka sigi koya ka badenya bɛɛ fara ɲɔgɔn cɛ arabu alako tɔnɔ bɛɛ de filɛ nin ye ɲɛnamaya kɔnɔ mais tandis que diɲɛ kɔnɔ kodɔn mɔgɔ minnu ye kodɔn kalan ka siyansi kalan ka dɔnko kalan olu sera k'u ka jamanaw jɔ k'a sɔrɔ u ma arabu ala tɔgɔ fɔ u ma arabu kira tɔgɔ fɔ wa olu minnu y'o kɛ olu bɛ ka sa olu bɔnsɔnw bɛ ka n'u diya o yɔrɔ ɲɛnamaba jɔlenw na yan a n'o senkola kobaw kɛlenw na yan anw fana bɛ k'an profiter olu fɛ yan anw ka arabu ala ko nafa kɛra mun ye sisan pour terrain ko lahara k'an bɛ taa tɔnɔ sɔrɔ aw ma se ka bɛn diɲɛ na yan ko lahara aw ka taa bɛn yen aw ma se ka diɲɛlatigɛ hɛrɛ sɔrɔ yan bɛn ni kelenya kɔnɔ ko aw ka taa lahara hɛrɛ sɔrɔ o tuma ala min de don wa donc i b'a ye k'a fɔ ko ninnu nkalon de don tiɲɛ tɛ tiɲɛ foyi tɛ u nana an bɔ taabolo minnu kan olu de ye tiɲɛ ye an bɛnbaw ka maaya de ye tiɲɛ de ye voilà badenya de ye tiɲɛ ye sinjiya de ye tiɲɛ ye danbe kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔ ko to ɲɔgɔn dala kɔnɔ nka diinɛ sigilen don kan voilà diinɛ sigilen bɛ de k'a kɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ko ɲɔgɔn sɔsɔ n'a tilal'o la k'a bɛ taa ale sɔrɔ yen k'a b'a ɲɛnabɔ ka d'aw ma i m'a ye wa k'ale mɔgɔw da yɛrɛ ten o cogoya de la ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya ko kun ma la dɔrɔn k'o de ye ko walasa ka taa dɔw jeni ko janɛmɛ b'a bolo ko f'a ka taa jinɛw ni mɔgɔw kan k'o fa diinɛ min sigi m'o kan o bɛ se ka mɔgɔya dilan o bɛ se ka faso jɔ wa o bɛ se ka mun de kɛ ni ŋaniya juguya tɛ arabuw filɛ nin ye arabu saoudite mun bɛ yen ni ɲɔgɔn faga tɛ ni ŋaniya juguya tɛ ka nkalon da mɔgɔ la dɔrɔn ka t'u minɛ k'u kunkolo tigɛ jango a farafinnamaw ka farafin nɛgɛ k'o bila maa kunkolo tigɛ la ni farafinnama taara ni ko dɔ wililen ni dɔ cɛ dɔrɔn u bɛ nkalon da la ko dɔrɔgu yere kun donc u b'i minɛ dɔrɔn ka t'i kunkolo tigɛ ko sariya i m'a ye donc kodɔnbaliw ka di fɛn labɛnnen ɲɛwala labɛnnen o de taara ka na an faso ci yan hakilima bɛɛ n'i y'i sigi i b'a dɔn k'a fɔ kodɔnbaliw ka ko labɛnnen ye silamɛya de bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan i bɛ se k'i yɛrɛ tugu de danaya fu kɔnɔ ni damaga ko don miridi hakilima bɛɛ sera ka damaga ko dɔ sinfonya yɛrɛ ye voilà damaga ko maa si tɛ se k'a fɔ ko nin ye damaga tigitigi ye bɛɛ de b'i hakili labaara ka ko dɔ sinfonya yɛrɛ ye k'i ka diɲɛ ye ka bɛn o ma k'o ka damaga ko ye arabu y'o kelen de kɛ ka sɔrɔ ka maa fa kɛ k'u ta kɔma bari o de filan k'an faso ci yan i t'a dɔn i bɛ taa fan fan fɛ i minɛ dɔ minɛ dɔ b'a fɔ ayi k'o ta ta ye i minɛ dɔ minɛ o fana b'a fɔ ko dɔ in ta ta ye an ka jamana bɛ ka ci u bɛ ka ɲɔgɔn fa nani donc bɛn kuma bɛ min bɛɛ yɛrɛ bɛ sɔrɔ nin na cogo di hali ni bɛn fɔra k'u ka bɛn hali ni faamaw donna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u b'u dɛn ka ɲɔgɔn fa dibi la diinɛ k'an k'an sigi ko an faso citɔ filɛ o fɛ n'i ye fɛn fɔ o ma o fana bɛ tila ka jɛ ka t'i minɛ k'i datugu bingannikɛlaw dɔrɔn de don u bɛɛ bingannikɛla
wala u bene fila an ka mɔgɔw kan ye minnu ko nin hakilila miiri su ninnu dɛ ko an ka bɔ miiri su ninnu kɔnɔ ka taa baga mɔgɔw ma k'u fa arabuw ka josɔn livuru kama k'o dɔgɔyara arabuw ka dankun kama k'o dɔgɔyara arabuw ka hakili ka sebagaya ko labɛnnu kama k'o dɔgɔyara ka taa bi a fasoden ɲɔgɔn kan k'olu minɛ k'o datugu ko se de bɛ aw ye ka faamaw kɔrɔnbi k'o bila o la ko ni faamaw m'o kɛ ko aw bɛ jamana ci o binganikɛlaw u yɛrɛ dama ti bɛn a la u ti mɔgɔ to u t'u yɛrɛ to o diinɛ sugu de filɛ k'an faso ciya k'an ka maabaw k'an bolo maaninw ye maaba jumɛn bɛ ninnu bolo sisan bilen jɔn de ye maaba ye silamɛya kɔnɔ k'o tɛ buruja a bɛ buruja foyi ti bɔ a la jɔn de ye maaba ye o mɔgɔ tɛ yen n'i ko i b'o ladanda sisan hɔrɔnya tɛ se k'a lada bilen laada tɛ se k'a lada bilen danbe ko kuma tɛ se k'a lada bilen mun bɛ se ka nin ko ban sisan fo kunkolo tigɛ mun de don an ka mara kɔnɔ sisan arabu laada ko fo ka mɔgɔw koloni mɔgɔw lamɔni ko fo k'o kɛ fagali de ye sa ni min ma sɔn a y'o faga walasa tɔw ka tile anw bɛ mɔgɔ maaya tun bɛ kɛ tan ayi mɔgɔ tun bɛ lamɔ de ni danbe k'i lamɔ ni jogo de k'i lamɔ ni sadiri maaya kɛcogo ɲuman de wa i bɛna lamɔ min sɔrɔ dɛ i tun b'o de waleya i kɔrɔlen nka anw ka lamɔ ye mun ye bi ka ɲɔgɔn koniya don kalandenw kun ka ɲɔgɔnlangoya kalandenw kun k'a jira ko ni baden tɛ nin taasira in kan dɔrɔn i ka ko kɔsɔn don ko nɔgɔ de don kana jɛko ɲuman kɛ ni a ye ko hali ni fa don hali ni ba don hali ni sinji don hali ni fabo ni babo don ko tanga a ma don e ka naamu na ko i kana hinɛ a la kana magara a la kuranɛ hayaw de don kuranɛ hayaw de y'olu ye o kuma fila fɔ diinɛ n'o taara kɔnɔ d'a ma n'an ka mɔgɔ min ɲɔgɔn dɔgɔya u bɛ mun de kɛ wala